Mure ko andi sa laba lazari. Awo. Oh. San laba nazara san. Oh. Ale laba. Ale laba. Kalo laba. Dogokun laba. Kile laba. Laba. Kunnafoni laba. Ani kunnafoni laba. Abana. Ala ye o kalifa nabi. Abana. A diyara n ye hajabaru wahid. Mantorosite kɔni. An bɛ Ala tanu. Haba. Somɔgɔw bɛ ka kɛnɛ. Tarase. Baasi kɔni t'i yɛrɛ. Anba. Ba ni denmisɛnw don. Tarasula. Alhamdulillah. Anba. I y'a fɔ cogo min Yusu. Bi kɔni ye i k'a dɔn k'a fɔ nazara san a kuncɛ don ye. Tiɲɛ. San mumɛ an y'o kɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn baro ani ɲɔgɔn malasala. K'a kɛ i k'a dɔn ɲɔgɔn nisɔndiya i k'a dɔn k'a fɔ ŋamaya fan bɛɛ ye gasi ye. O kɔni i k'a dɔn an b'o foli n'o tannu kɛ kanuba jamakulu ye. Ka yafa belebeleba ɲini u bɛɛ lajɛlen fɛ. Ko nazara san min kuncɛtɔ filɛ gasi minnu yera la ko yafa segi kelen. O kumana gɛlɛya fana ni bɔnɛ minnu yera la. Ala ka n'o jira an na san kura nata in na fiyewu. An ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye salongo. San laban na ko Ala ka i k'a dɔn san kuncɛ an kɛnɛma ɲɛna. Alhamdulilayi a kɔni kɛra an kɛnɛma ɲɛna. Nka ani jɔw y'a daminɛ olu tiya bi. Ani dɔw yɛrɛ fana ma daminɛ an n'olu bɛ maaya la bi. O kadira kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye. Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma. Ka saya k'u ma lafiya ye ka lahara sɔnsumaw ye. Anw minnu yɛrɛ fana bi yan nɔ Ala k'an don ɲɛnamaya hinɛw kɔnɔ. Ka i k'a dɔn hɛrɛ caman kɛ jamana ni jamanadenw ye. An bɛ i k'a dɔn gɛlɛya min na Yusu Ala ka gɛlɛya in wuli. Ala k'a wuli ka bɔ yen pewu. A bansira ye fɛn o fɛn ye anw t'a dɔn jabaru wahidu de b'a dɔn. Ala k'a ban pewu. Bi ye i k'a dɔn juma ye. Juma don. Donba fana don. Ka bɛn ni san laban ye. An bɛ Ala barika da. Tarawele basi kɔni t'i yɛrɛ la. Ma tɔɔrɔ si tɛ yen. Alhamdulilayi Ala kana basi k'a ni waati ni mura ni. Mura ye n ko forobabana de ye bi. C'est-à-dire farajɛla ta o ye coronavirus ni covid-19 ni omicron ni. I y'a faamu. Anw ta ye mura virus ani sɔgɔsɔgɔ virus. Bon corona tɛ sɔn ka na ye Ala k'an kisi. An y'a ye polio la ni tuguci kɛra i bi o y'o banna o bɛ bana kunbɛn siɲɛ kelen. Ɲɔni sa fana bi ten. Nka nin ta fitigi an filɛ n'a tuguci naaninan nin. A banna fɔlɔ de. Dɔw yɛrɛ b'u k'u ka duurunan daminɛ. Jamana dɔw ye tugu ci fo ka u ka jamanadenw bolo bɛ kɛ wo ye. Nka n'a ta bɛɛ ni u ye tugu ci ko variant indien o bɛ yɛlɛma k'a kɛ variant brésilien ye. U bɛ tugu ci daminɛ ko variant brésilien o bɛ yɛlɛma ka kɛ delta ye. N'a yɛlɛmana ka kɛ delta ye ni corona n'a yɛlɛmana ka kɛ delta ye. Omega fana bɛ na. U bɛ tugu ci daminɛ delta nɔfɛ. A b'u to delta ko girin na ka sin ka na ni omega ye o de ye omicron ye. Bon i b'i sigi ni bravo ye ani fɔlɔkɔ 1 ni fɔlɔkɔ 2. Nin bɛɛ bɛ na kelen kelen. Maa kamana gannen don dɛ. Kamana gan ko don wa? Ala kɛlɛw don. O ye tiɲɛ. Ala Ala ye Ala ye dɛ Yusu. Ala ye Ala ye dɛ. K'a ka misigara jarati tɛ k'u jɔ ni jurumuntɔ la o bɛna ta an kafalen don an yaadalen don. An b'an disi gosi. Nafa jumɛn b'a kafa n'a yaada la? Wa n ko u bɛ ka vaccin sugu bɛɛ bɔ tuguci fura sugu bɛɛ siya bɛɛ dɔ bɛ ka bɔ. Nka n'a ta bɛɛ. Corona fana bɛ yɛlɛma n'u y'u yɛlɛma a yɛrɛ b'a yɛlɛma n'u y'u yɛlɛma a yɛrɛ b'a yɛlɛma. An tɛ omicron na wa? A tɔgɔ ma ban da la fɔlɔ. Awɔ nka Ala k'a kunsi u ma ye. Amina Rabi. Moro Ala k'an kunna diya. Amin. Ala ka sɔn ɲuman na. Ya Rabbi. Ala ka jamana in basigi. Amin. Nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo. Min ye Asi ye k'a da nbɛlɛ. N'o bɔra ye. Min ye réalisation. O bɛ Sedina Umar Keyita bolo. Jati. L'enfant de Kita Kodoni Borofɔ. Min ye Zɛri. Ale kɔni bɛ awɔ k'a dɔn k'an bilasira. Kosɛbɛ. Min ye ni Difu ye. Jamadugu Kɛfa. Jamadugu Kunbo Kɛfa. Jati. Ko kuma ɲɛna Bakari Sidibe an ye ɲɔgɔn ye kunun janajakɛyɔrɔ dɔ la a ko jamadugukaw y'a wele ko u ye ci min fɔ ko ci sera ko wa k'a kɛcogo ɲɛna ko sisan kɔni k'olu y'u yɛrɛ ye Kɛfa ka kɛfaya la. Awɔ ko kuma ɲɛna han Bakari Sidibe ko ten. Moro Kuyate Awa Keyita ko Gwasa ko k'an fo Lasina Sidibe Lasina Tarawele. Dugutigi tɛ dɛ cɛkɔrɔba min ye ci bila ka na. K'a kamaleya tɔgɔ n dafa Siyɛbo ne ka kuma tɛ dɛ. K'a kamaleya tɔgɔ de ko Gwasa. Ko n'i y'o fɔ ko kunbo bɛɛ b'a dɔn. An b'a fo.
ala ka ngona ja amin ala ka sawu ɲuman amin muru ala ka jamana in basigi ya rabbi min ye kunnafoni a caman b'an bolo kɔrɔ ni ala sɔnna ma n'a kuma b'a la kelen ta ni ka da lamɛnbaa jɛkulu tulo kan o kuma kunnafoni fɔlɔ ne kɔni y'a di ma sa Ami ka kɛnɛ gorobinɛba ye nu a ka kɛnɛ a n'a ka misɔrɔ yɔrɔ tarajɛ de a labɛnnen don fari ma jo kosɛbɛ o sɔgɔsɔgɔ le muras elle a de sɔgɔsɔgɔ un peu de muras fari jolen ba tɛ a fɔra ye min ye a bɛ adama nabɔ sanugola la fɔlɔ ka t'o bila kɛnɛ ma Ami bɛ taa nɔfɛ adama bɔ ka ye Ami bɔ ka ye a fɔ y'o f'i ye madame Mare tanti Asuko k'ale musu Danba tanti Awa Jara k'ale y'o bɛɛ gu ka bɔ yen jango ale ka sɔrɔ a la ni tɔw ye ale ka sɔrɔ a la ale bɛ boli ka somugu la a bɛ adama ta adama cɛ sanga donna petini na sa adama est valeureux Lambert tu es valeureux maintenant depuis que tu as trouvé beaucoup de femmes là il devient de plus en plus charmant il devient de plus en plus beau aussi mais attends mon beau non a to bore kelen ni ala anto jaku non a kole no tika jala voilà c'est comme ça les vies nya fi donc nya fo Moribo Sanogo yana commandant Moribo Sanogo ngo u ye tɔgɔman sɔrɔ commandant Jini biya ko commandant Jini ko commandant Jini Moribo Sanogo commandant Moro colonel Moribo Sanogo ani commandant Jini Moribo Sanogo bangoni na ko sebe ala ka nguna ja amin tamani fadire Yusuf metemena ye na manya ko blagungete magwanye ka do ka fo indicateur de renouveau mbata ni nya leta mati de do ka kwashin yerema o kuma na sigi ka kuma min tumbanga jamana kono ya na mangutu ire chaira no yi ka do ka fo refondation ko ye o kuma na kene ko ni sigira ko yi wa kene kunchera fana ala barkala seru jara ale kalmunta indicateur kono ka balawala anye akoko lanyini ukulu kera sigi ka kuma yin senfɛ o kuma na ko min kɔni sigi ka kuma yin ka kuncɛra a daguna ka bɛn ni alamusa don ye décembre kalo in tile 30/2021 san an ka jamalajɛyɔrɔ la n'o ye CICB ye tile 4 mun mɛn i k'a dɔn maaw bɛ ka ɲɔgɔn haju ani hakilinaw falen falen hajuw bɛ ka ɲini hakilinaw bɛ falen ko maa caman bɔra ka taa ni kunbɛn in na jamana yɛrɛ den caman bɔra ka taa kunbɛn in na o kuma na k'i b'a ye u y'a fɛsɛ kumakun kunbɛ taa ni saba bɔ ɲɔgɔnko kan o kumakun tan ni saba i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni i ka dɔn o caman batirila kɛnɛ kan ye a ka ja a fana caman bɛ yen u k'a dɔn k'o kɔkɔrɔma don ni laɲiniw caman fana ye o laɲiniw olu kɔni kɛra ka ɲɛsin jamana a taabolo bɛɛ lajɛlen kelen kelenna ma min bɛ tali kɛ jidili siraw kan ka taa se taabolo tɔw bɛɛ lajɛlen ma Yusu ko min ye nin ko in dayɛlɛlen a dayɛlɛla waati min na i k'a dɔn sigi ka kumaw dabɔra wa a datugura o datugucige la o datuguli o fana bɛɛ lajɛlen a dayɛlɛli ni datuguli a bɛɛ kɛra maa min ka bonya kɔnɔ o de ye jamana ɲɛmaa ye colonel Asimu Goita o kumana ko i k'a dɔn gouvernement o maaw fana kun bɛ yen ka taa se i k'a dɔn cakɛdabaw ma ani an jɛngoma jamana olu ka i k'a dɔn lasigidenso olu fana tun bɛ yen fo ka taa bila jɛkulu la minnu ni o kɛra jɛkulu ye n'olu y'a ko labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ hakaja ani maa ɲɛmaa minnu tun bɛ yen n'olu sugandira u k'a ko a jate minɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan ye ani k'a dɔn jamana a dogodogo ɲɛ maa cilenw fo ka taa se jamana kɔkanmaw ma jamanadenw ka maa bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ kana o kuma i b'a ye k'a fɔ ko tali o kunfɔlɔ kɛra ka ɲɛsin mun ma o bɛ an ka kalata o kunkanko kibaruya de ko fɔ kalata i b'a ye k'a fɔ na u bɔra o la min y'an ka cakɛdaw ye foroba cakɛdaw da sera o kunkanko kibaruya ma mara kɛcogo ɲuman hakaja nin bɛɛ lajɛlen batirila kɛnɛ in kan ye ko ka segin ka nin kɛ i k'a dɔn sɛbɛn kan n'o ye kalata sɛbɛn ye k'o lakuraya i n'a fɔ partiw ka sariti a n'a ɲɔgɔnnaw ko ka lajɛli kɛ ka ɲɛsin o ko ninnu bɛɛ lajɛlen ma Yusu ko o kumana k'u kan bɛ mun de ma o de ye k'a fɔ ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a ɲɛsin fɛɛrɛtɔnw ma parti politique minnu ni nafolo bɛ ta k'a d'u ma k'u k'a don fɛɛrɛtɔn taabolo la ko ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin o nafolo taayɔrɔ ma o kumana Yusu ko ka tila ka mun de fana kɛ tuguni ko ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ maa bɛ se ka i k'a dɔn denfaya jigiya kɔrɔ parti o tɔgɔ la n'o ye fɛɛrɛtɔn tɔgɔ la k'a ta i k'a dɔn k'a ka denfaya jigiya ta ayiwa ko ani i k'a dɔn labɛnw ka kɛ ka ɲɛsin fɛɛrɛtɔnw ma i k'a dɔn minnu bɛ tali kɛ hakilina kelen kan hakilina min bɛ jamana yɛrɛ a bakurunba hakilina ko fɔ o fana k'i bɔ yen ko k'a wajibiya i b'a ye k'a fɔ ko min ye dɔnni siya dɔ o de ka sɔrɔ fɛɛrɛtɔn tigilama la min b'i kana bɔ kalata a jɔyɔrɔ ɲinini nɔfɛ ko fɔ dɔnni dɔ fana ka sɔrɔ a la n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ kalan dɔnni ye ko o fana ko k'o wajibiya de partiw ka sariti ko k'o lajɛ o kumana ka fɛsɛfɛsɛli kɛ o fana na ko ka tila k'a lajɛ fɛɛrɛtɔn dɔw bɛ yen ko k'olu yɛrɛ da wolo n'a da ma se ka wolo ko
ko ka fɛɛrɛ tɔn ko k'a bɛrɛ bɛn a kana kɛ fɛɛrɛ tɔn ye fo k'a ɲɛnamini n'a ye ko k'a bɛrɛ bɛn o kumana min ye i k'a dɔn o ko fana ye mɛrɛyaw ani députéyaw députéyaw n'o ye wasadenyaw ye ko ka o fana jate minɛ o fana jatew k'olu lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu kan ka o jɔyɔrɔw fa ko k'olu fana kɛ maa sugandilenw ye ayiwa ko min bɛ i k'a dɔn sariya sunba o lakilenni ko fɔ a ka ca asisi ye laɲini minnu kɛ o de bɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ka dɔ bɔ fangaw la fanga min ni o ye cour constitutionnelle ka fanga ye ko ka dɔ bɔ o ka fanga giriya la ka dɔ bɔ jamana ɲɛmaa ka fanga a yakubayali la ani k'a dɔn k'a fɔ min ye fanga yɛrɛ ye minnu bɛ mara la ka dɔ bɔ u ka i k'a dɔn sebaaya la ani wasabulon ka dɔ bɔ nin bɛɛ ka sebaaya la i k'a dɔn taabolo ka fɛsɛfɛsɛ o cogo la Yusu ko kumana ko min ye i k'a dɔn lakilenin kura ye ko k'o kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ an ka sariya sunba ma min bɛ tali kɛ maliden yɛrɛ ka latigɛ hakika kan an kana a sanga jamana wɛrɛ ta ma an k'a sanga an ka jamana ma ka sariya sun dilan n'o hakilina ye n'o fɔra an ka minisiri kɔrɔ dɔw ɲɛna minnu ye kiri minisiri kɔrɔ n'o taara tubabu ta ka na an ka constitution dilan i b'a fɔ ko maliden tɛ se ka constitution dilan ni jɔnmaya de ni jɔnmaya tɛ wari suɲɛ cogo sira don ko k'a calquer réalité malienne de kan a banna an ka constitution kan dilan o cogo la an ka sira bɛɛ tubabu la wa an n'u taabolo o bɛ min dɔn mɛ anw t'o dɔn yan o ko min ye furanjɛ fanga mɔnɔbɔli ye sa maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye ko maa fanba jɛra n'o ye koyi sabu bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na u jɛra n'o ye nka u ye laɲini kɛ laɲiniw sigiyɔrɔma cayara nka i k'a dɔn jamakulu fanba k'o dɔw ko san 2 o kumana ko k'o fara i k'a dɔn kalo 18 tɛmɛnen in kan k'o b'a kɛ san 3 dakɛɲɛnen o san 2 kuntala kɔnɔna la i k'a dɔn ko san 1 min o kɔni an bɛ se k'a fɔ kun cɛra ka ban n'o daminɛna kabi mɛn kalo 2021 san na i b'a ye k'a fɔ ko kalo 18 mana fila o san 2 kan ko o bɛ taa n'a ye san 3 la o kɛra laɲini fanba ye sigika kuma in kɛnɛ kan yen nɔ o kumana Yusu ko o hukumu kɔnɔ sa n'i y'o jate minɛ k'o taabolo kɔnɔ ko transition n'o ye furanjɛ fanga ye u bɛ sɔrɔ ka i k'a dɔn jate de bɔ jate kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ tali kɛ kalata o waati bolodaliw kan ko ka sɔrɔ k'o ma dan o kumana min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye ko minisiri min bɛ yen nɔ n'o ye b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ o koɲɛw ɲɛnabɔ ani k'a dɔn jamakulu min n'olu kun sigilen don nin ko bɛɛ lajɛlen labɛnni kama ko panel de haute personnalité ayiwa ko olu kan ka sɛbɛn ninnu bɛɛ ta ni k'u kunda Gana jamana faaba kan n'o ye Akara ye Gana jamana maa ɲɛma n'o ma ɲa k'o de ye CEDEAO maa ɲɛma ye u bɛ taa sɛbɛn ninnu d'ale ɲɛkɔrɔ ka malidenw haju yira u la k'a fɔ bɛn kɛra nin de kan an ka sigi ka kuma kɔnɔna la o kelen ko i b'a ye kalata o waati bolo fana bɛ bolo da o sɛbɛn kelen kɔnɔ ka taa n'o ye ka taa jira CEDEAO maa ɲɛmaw la o kumana ko laɲini o de bɛ kɛ sa ayiwa fɛn min i k'a dɔn députéw ye ani minisiriw ko wajibi n'u banana cogo o cogo u ka furakɛ jamana kɔnɔ yan maa si kana nɔɔri da kɔ kan a banna o laɲini fana kɛra a banna n'o kɛra o bɛ dɔgɔtɔrɔso labɛn ni Ala ka jɛ ye a banna aw bɛ i bɛ taa n'i yɛrɛ ka wari ye awɔ ko n'o tɛ jamana wa ko maa si kana bɔ ka taa furakɛli la kɔ ka minisiri ni député la k'a sɔrɔ u bɛ se ka furakɛ yan nɔ wa minisiri yɛrɛ hakɛ k'a kana tɛmɛ 15 kan a banna nin bɛɛ kɛra laɲini assise la o tumana ko fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ Sénat ko dilannen ani k'a dɔn k'a fɔ o Sénat min filɛ nin ye ko k'a ko yɛrɛ bila pewu Sénat kana dilan yan ko k'o hakilina fili kɛrɛfɛ ayiwa min ye i k'a dɔn gouverneur sigili ye gouverneuria la ko k'a fana kɛ kalata ye merci k'a fana kɛ kalata ye maaw ka kalata gouverneur de bɛ sigi anw ka i k'a dɔn marabolo kunna a banna o laɲini kɛra o kumana Yusu min ye lakanako ye ani jamana lafasali ko ko assise maaw ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ ka seginganin kɛ o sɛbɛn kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na min bɛ tali kɛ malidenw yɛrɛ jɛngoma sɛbɛn min bɛ yen ne a taara u tɔgɔ la k'a sɔrɔ u t'a kalama ko accord d'Alger ko ka seginganin k'a kan o fana ka bɔ yen min y'an ka wolomasiri tabaw ye Mali kɔnɔ yan nɔ ko ka u labɛn k'u jɔ u ka se ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ i n'a fɔ an y'a laɲini cogo min na ani ko fɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko loi d'orientation de programmation militaire ko ka o ko sɛgɛsɛgɛ fo k'a s'a dan na o laɲini fana kɛra assise kɔnɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ o ko kelen kɔnɔna la min ye i k'a dɔn jama minnu kun bɛ yen u ye laɲini dɔw fana kɛ ko k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn an ka jamana taabolo min bɛ yen bi i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn ko ka maaw mago to maa minnu ye fanga dafirilaw ye sanga ni waati ko k'olu mago to ko k'o fana sariya wuli ka bɔ yen nɔ o k'a dɔn mago to kana kɛ fanga dafirila ye nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ o kumana min ye i k'a dɔn ko sugandiliw wolomasiri tabaw k'olu sugandi jamana i k'a dɔn a politiki nimayɔrɔw la ani foroba cakɛdaw la ko k'o fana dabila ko sabu k'o farati ka bon kosɛbɛ walama ni min ma ɲɛ a kɔ i bɛ bɔ wolomasiri tabaya fari kɔrɔ ka civiliya fari da ka sɔrɔ ka k'a ye
o fana laɲini kɛra o kumana Yusu min ye k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ a ka ja min ye k'a dɔn sigi ka kuma jama minnu tun bɛ kɛnɛ kan ye u ye laɲini wɛrɛ kɛ laɲini minnu don olu bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ a taabolo bɛɛ kan seko ni dɔnko an ka i k'a dɔn adamadenya yɛrɛ tabiyaw cogoya sɔrɔ sira min ye cikɛ ye ani bagan mara ni mɔni fo ka taa se an ka sigidaw lakanani ma ani jamana yɛrɛ lakananko ko da sera nin kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma sisi in kɛnɛ kan bɛn kɛra o ka wuli kɛra n'o ye Seydou Jara ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ ka bindo boli ne Musa Mara ninnu mankan mɛn RFI ka ko deni min kɛra ko dialogue national inclusif ye ko o ye fɛn minnu kɛ ko an ka jamana ta o ma o kɛra jɔnni ka fanga la o ma kɛ IBK ka fanga la wa olu de ma IBK dɛmɛ o fanga kelen na ani minnu bɛ kuma la RFI la bi k'an ka jamana ta tiɲɛ ka d'a ma ni assise kelen in laɲini ma kɛ deni kɔnɔ wa a banna o kɛra k'ale to min mɔgɔ Musa Mara ninnu jate wa a kana ka million 20 ko in ɲɛfɔ an ye ka ɲɛ fɔlɔ sa yan'a ka bɛn ni kuma tɔw ye million 20 ɲɔgɔn avion sɔngɔ kɛ a ye million 20 tɛ dɛ miliyari 20 kɛ miliyari sa ne Musa Mara ninnu da mɛn Maliko la ani a kiritikarata dɔw bɛ kuma la RFI kan k'u yɛrɛ kɛ k'a sɔrɔ hali n'i ko ka mɔgɔw labɔ bilahi hali u tɛ se ka guakɔrɔ la kelen fa mɔgɔ de b'u bolo wa ka mɔgɔ jumɛn labɔ tu cɔ an ka dɔn mɛn yan ko a ma labɔ ta ma ban a banna san joli u bɛ labɔli la i mago ɲa foyi san joli in kuma kelenw bɛ sen na i mago jumɛn foyi nka ni min minɛna k'o sɔrɔ la o b'i da gulobaranin sigi a banna n'o samana k'o fili kɛrɛfɛ o ka kɛlɛ bɛ wuli a banna malidenya de ye nin ye bi an ye nin bɛɛ si dɔn sa koyi wallahi an tɛmɛna o yɔrɔ ninnu kan olu ka dɔ kɛ mankankolonci la farajɛw ka porobaganin kɛ kunnafoni di siraw kan anw ta balolen bi yan nɔ a caman ba anw de bɛ Mali kɔnɔ anw de b'a dɔn min bɛ kunnafoni di sira caman ba bɛ Mali kɔnɔ yan a banna farajɛw ka n m'a f'i ye n ko Macron ka maa cilenw k'u dɛsɛra wa ni dɛsɛra tɔ bɛ kɛ mankankolonci ye kɛ a banna n ko dɔ ko ne ma cidenw minnu taara ko Faransa Afiriki denmisɛnnin ninnu u ma denmisɛnnin dɔ nɛgɛ ka taa n'olu ya ko Faransa Afiriki u ka réunion ye réunion ye colloque ko Faransa Afiriki Faransa ni Afiriki kabini olu denmisɛnninw yɛrɛ nana o sumayara parce que min do olu t'a dɔn a ye ci min dir'u ma u tɛ se k'a kɛ o a banna nka u taar'u yɛrɛ kun don mais Mali yɛrɛ t'olu dɔn u taar'u kun don bɔgɔ cɛ ci parce que Mali denmisɛnnin dɔw bɛ sɔn bi ka diɲɛ fɛn bɛɛ minɛ walasa ka Mali tɔnɔ da o de caman bɛ yen bi an y'a ye dɔw tun bɛ kule la IBK man ɲi IBK don ta anw tɛ place ko la IBK bɔlen o place ma d'olu ma ayi yani IBK yɛrɛ ka bɔ yen dɔw ye IBK sigi mɛnɛmɛnɛ ni wolo kan yan k'a ka fɛɛrɛtɔn buruja k'a ka mara buruja ka tila ka t'u mɛrɛ a kɛrɛfɛ k'u da gulobaranin sigi o kɛra an y'o caman ye wa tɔgɔ fɔ b'a la fana n'a don nana Mali an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan koyi an si ma taa yɔrɔ si a bɛɛ kɛra an ɲɛna yan u ye Burama kɛ fɛn bɛɛ ye yan n'u nɛnkun ye a n'u diinɛ n'u ŋaniya Burama y'o faamu a y'u wele ka gɛrɛ yɔrɔ min jɔn y'u kuma kan mɛ fɔ saya don wallahi f'u furannen ka bɔ a la kuma min o fadenya kɛlɛ de wulilen filɛ nin anw tɛmɛna o yɔrɔ kan an ka taa Ala k'an kun diya amin Moro awa min ye an fana ye faso den dɔ ye a bɛɛ kɛra an ɲɛna fo ka jago don a la a ma kɛ anw de la wa a kɛra anw de la a kɛra an ɲɛna ten dɛ a kɛra an na de Moro min ye anw ka jamana ye Gawo kɔni aw ka dɔn Gawo kɔnɔna na min ye gouverneur min bɛ yen Moro ale ma tabila dagirin da la dɛ ale de y'a fɔ k'a fɔ Gawo kɔnɔna na a t'a fɛ ka maasi ni marifa ye o de ka ɲi marifa sibili bolo yaala la i ye donso wɛrɛ ye wallahi Moro min ye aw ka dɔn gouverneur i ka dɔn a y'o bolo da ani aw ka dɔn colonel Isa Bagayɔkɔ a ko min ye aw ka dɔn mobile minɛta cayara min ye mototigiw bɛna ka dimi dɔn maaw la maaw bɛna ka na marifa ci maaw la ko nana aw ka dɔn girinkajɔ kɛ Moro aw ka dɔn u ye wulikajɔ daminɛ Gawo kɔnɔna na min ye aw ka dɔn ka patrouille daminɛ o patrouille la u ye marifa 4 minɛ min ye chargeur 9 Moro aw ka dɔn min ye marifakisɛ 228 Moro y'o minɛ min ye a bɛ k'a dɔn moto 200 ani moto 30 Moro ani moto 3 nin ye kɔlɔkɔlɔ ko ye mobili 5 Moro y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ tiɲɛni bolo kan min gouverneur ye k'a ye ni fɛɛrɛ min da
Moroka ka fɛɛrɛ min ye aw ka dɔ k'a ni sababa bɛnna dɛ k'a sɔrɔ kɛ mun ye min ye aw ka dɔ sira caman bɛ yen jugu kun bɛ taa sira min fɛ ni ka dankari maaw la jugu kun bɛ sira jugu minnu da min ye ka dankari maaw la min aw ka dɔ kolonɛli la ale kɔni y'a jira k'a fɔ awa nin ko bɛɛ lajɛlen la min ye anw ka jamana hali bi maa kɔnɔ ko wolomasiri tabaw de bɛ se ka nin kɛlɛ ba maa kɔnɔ ko aw ka dɔ maa wɛrɛ bɛ se ka nin kɛlɛ ba mɔrɔ tɛ dɛ aw ka dɔ fo wolomasiri tabaw o ni civiliw de ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ civil ta ye mun ye i ye waleya dɔ ye i ye ko dɔ ye sigida kɔnɔna na aw ka dɔ ne yɛrɛ ye maliden ye ni a kɛra tiɲɛni ye u bɛ taa maliden kelen ninnu de tiɲɛ u bɛ taa maliden kelen ninnu de kɛ lujuratɔ ye yalima u bɛ taa maliden kelen ninnu u bɛ taa marifa ci olu de la k'olu bɔnɛ u nin na ni sinji ni balima dɔ don o tuma ne n'a fɔ yan'a ka se caman de ti sɔn o ma o ni dun ma sɔn o ma i fana kɛra dɛmɛbaajugu ye dɛ a banna n'o tɛ an b'a dɔn bandiw b'an yɛrɛ de cɛla sigiw la awɔ ne y'a ko fɔ yan n'a ka tiɲɛni kɛ hali maaw fana bɛ siran ko n'i y'a fɔ ko polisiw ko k'u tɛ maa si tɔ fɔ olu tɛ maa si tɔ fɔ a yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn coro a banna e b'a fɔ min ye ko bɛna taa fɔ polisiw ye dɛ o de b'i dɛn ka taa fɔ a tigi ye walayi ni an ka sigi cogoyaw di moro min ye gouverneur kɔni y'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn a t'a fɛ ka marifa ye wa k'a dɔn a t'a fɛ ka moto ninnu aw k'a dɔn palo la yalima mobili dunan fɛn fɛn bɛ yen moro ni aw k'a dɔn tasirama da la nasirama da la moro k'a dɔn goro bɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen la gouverneur ye nin min fɔ sa nka moro a m'a fɔ aw k'a dɔn ka gawukaw yɛrɛ kɔ dɛ a ko awa min ye nin ko si tɛ se ka bɛn cogo si la ni population ma fara kan nin ko in tɛ se ka bɛn cogo si la ni population ma jɛ k'a fɔ ne jɔyɔrɔ ye nin ye ne k'an ka nin kɛ n'o kɛra aw k'a dɔn faamaw fana min ye a bɛ dɛmɛ lase olu ma ala k'an kunnaja ala ka sɔn ɲuman n'a ma nin sɛbɛn Yusufu Konatɛ ni ale ka fasire an y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn b'a wele ko Soir de Bamako Soir de Bamako n'i y'ale bila an b'a baarakɛlaw fo ka i to Ama Konatɛ k'a ka foli kɛ Yusufu yɛrɛ bɛ fo lase kɛ cogo ɲuman na min ye i k'a dɔn sɛbɛn ye n'o ye Nouvelle Horizon ye n b'ale ta n'i ye Nouvelle Horizon ta i bɛ numéro 10 dɔn wa numéro 10 o tɛ Messi ya non Messi bɛ 30 de la sisan ale avancera o Messi avancera Messi tɛmɛna 10 ninnu kan Messi yali 20 dépassé ale bɛ 30 de la sisan to kɔrɔ ko il est a ɲɔgɔn joueur tɛ diɲɛ kɔnɔ 10 sigiyɔrɔma 3 3 fois 10 o ma eso narantes dona sumento volcan Pelé a tɛmɛna la a y'a ka record bati non Mamutu est puissant hein non mais Messi non Messi est puissant non Messi est bien a bɛ n'Ala cɛ wallahi a ye record bɛɛ de bati et puis kano to ballon d'or na kuma ma ni ko ne forme dɔrɔn Messi forme mais c'est vrai ngo a tun bɛ wele avant Messi ne b'a dɔn Yusu k'a dɔn k'a fɔ Nouvelle Horizon b'ale ta ni y'ale ta sa min ye k'a dɔn numéro 10 ye Messi ko tɛ numéro 10 Issa Kawujim min ye k'a dɔn président Assimi Goïta a ye 10 di maa wɛrɛ ma jɔnni a ye a nɔrɔ bila CNT la kɛ a fɔ ta Assimi bɛ sigi ka 10 k'o poste vacant lajɛ o foyi ko de ko personne n'est indispensable. La paix, c'est pas un mot, c'est un comportement. O kuma Yusu min ye Demba Konte ale ni fasiri Nouvelle Horizon kɔnɔ bi a ko président Assimi Goïta k'a ye Issa Kawujimu a y'a nɔrɔ bila ni Abdoulaye Cissé ye fɛn min ye i k'a dɔn sariyakisɛ min bɛ yen n'o ye décret ye o taara ka bɛn ni décembre kalo tile 8 2021 san ye furanjɛ fanga ma ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye Abdoulaye Cissé sugandi k'a bila i k'a dɔn k'a fɔ conseil national de transition o kɔnɔna la ayiwa ale yɛrɛ ye maa ye min n'o ye collectif national des acteurs de marché n'o ye sugu o wulikajɔ n'a baara kɛbaaw olu ka maa ɲɛmaa dɔ ye o kumana Yusu fɛn min k'a dɔn ko conseil national de transition ale ye Issa Kawujim nɔrɔ bila numéro 10 hali n'a m'o don a bɛ se ka 5 don 10 ye farati de ye Messi y'a bila ne siran n'a ɲɛ o kumana Yusu fɛn min k'a dɔn ko 4e vice président min bɛ CNT o kɔnɔna la n'ale tun furanna k'a da kɛrɛfɛ n'o ye Issa Kawujimi ye a jɔyɔrɔ o langolo kun don sigiyɔrɔ yɛrɛ fana langolo kun don o kumana fɛn min ye ale de tun ye tɔn sigi ko ACTR faso ka wele k'u na i k'a dɔn transition kɔkɔrɔma don fo ka taa kuncɛ yɔrɔ min na a ka ja Yusu i b'a ye k'a fɔ ko président a kɔni tun bɛ yaala k'o mankutu a b'o tanu a b'o su ka kɛ fanga kan
o kumana Yusu kibai ka fo kwa toro de la sa akaja unana nomine ka sabu ke kwa nyekina ka ke ikado ka ko jamana ka ay dangari jamana la hakaja o fana temene ko wele blala ma tribunal la no yesigida ban nani na o tribunal ye ninga ta nyi ngali busamse gwala o watu isa ka ujim ko ikado ka fo ko akumbe ka jira watu la kwa le ko ninga de do nyonya belebele betaka nyeshi ikado asimi goitama o kumana ya sura be sente kono abe wasano ye 4 personnalité ka be bo min galama uya soni ninga sirin ga tabla krefe o kumana ikado ka fo premier ministre ko kaba nyekina ka koka ka to o ka dugujele ye no ikado shogel ko kala maiga e doktoro ka nyeki ngabla dokotoro la o kumana ku ya chomi ninga ta do berela ko mandat de dépôt o ko fesa ikado u ka kululila ninga fa be ke manga SNT o kumana u ya kanabla o kanabla ikado ka fo o konala sa ko o ya soro akoni ngembe ka tosigi o tomi no kunsigi kunye ikado fereto franje fanga o ka ikado bara o keli efuka tu kunche herela ko ikado ko o ton ko ikado ka fo fiema do kola wa o ko mingo ne furusa dakele de ni ma flani nyonche furu yere kumbuche ayi furu kunde yere maria si mama jago furu kunduche ko divorce maria si kungela ko furu kon meni fatika ache foka jago dwala ikatranje mesema wolo fam bita kafi mtanga tranje kafi ay maja sama maja nyenta fo jala ni koro yani okona Yusu koni ngone furusa dakilenye ikado asibu goita anisa ka ujimi nyonje araba temene de samurukalo klemuga ani konondo ko minye ka do Abdoulaye Cissé ale sugandira ka bla numéro 10 nola akaja ni conseil national de transition konnaye ale ka do sugu wuli ka joke ba uluka jekulu manyema ye o ko minye ka do ka fo Imam Murange ko akoni ka funi ni gafuli kwa jerasa ayo fe mi ka do ka na mami vle kana norobla ko ma akoni ta don no o de bina KCNT 4 personnalité na fo ale kumbichugomi ka angon do don awo kango dodonga kuna fono ya jira ka foko Abdoulaye Cissé kale maye franche fangal la fasa bado wa kokoro madum bado kabi amakeniye o kumana ko minye ikado akakwesa ko fe minye ikado ko do ye sigado sigandili ke chokola ko sente sugandili ko okele do ikado nindungo ko anika do krefe makwe nga fe minye sugandilu ye uko ne manake wifo kujea o Abdoulaye Cissé ale blala numéro 10 nola no isa ka ojime SNT konna la yoro langulo kundo demba konte ani ale ga nobla se ba nyabo nouvelle horizon kono ka bidon boli ma kara beginning woni numéro 10 formé jago yalaw beginning bagaga awo sebela sa madame Barack Obama Michelle Obama a formu ipa foko Michelle Obama ale de ko alega ko uya alega zoro kumbe ko ale infaraga ko ka numéro 10 o te jarabe siraya ko ale aka zoro ta doro ko ka eni bla nyefe ko ka numéro 10 jaga ki ngui ma jamanteni don no tini zoro bla kofe un bla kofe o zoro endi zoro ale ga ya tage 10 ha bigini ikani fere ambe na ladige so bagaga bro amita sugula mi yana nga ta sugula folo amita awekado tranje amita otlega mela amito ka Abdoulaye Maiga fe fota nambora endu Mariam ayani Mariam ma ke nya Mariam mi datu ko tayi bi amwe ame chef inga boisson nyimi. Mais c'est-à-dire à Kaf Samurama bon ani dadugura star kele be misigo gola bete dadugura no feko ya dadugura star ko bunya barka ma patika ya gise ni gila amba foka wala ma yere kam madam bro ko tranje ko akeme ki gashi labe ya Allah kafe adunto nyeni manyete bende kabikile alli ne nyebana bo she dunto nyeni manyel be mandide abana la peut-être voni tari sigi njapanzo nangi ni tari sigi njapanzo nangi note ande ndegra jinga maflo watide angata sugula angata
karanyara an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan min an ka cɛkɔrɔba Kayiba Jabate an bɛ ɲa Moro an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn sanga ani waati wara ɲa Labali ɲang Moro ka taa se Tijani ɲang ma min ye Segu ɲa an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲang Moro an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Moro an bɛ don kunnafoni kɔnɔ kunnafoni n'an donna kɔnɔ min ye an ka taa Kidal Kidal i kelen wa ni nege an bɛ taa ayi ne tɛ taa i ka cɛkɔrɔba bɛ taa Burama Jawara kɛ Yusu kana den kɔrɔ n'i da ye Moro min ye Malien Tuko min a président Burama Jawara Moro a ye taama kɛ ni ye kunda Kidale kan Moro ale kɔni ma fɔ ko fanfaronnadi t'ale bila ka taa Kidale la n'i y'a siɲɛ joli ye Kidale ko maa si ka fanfaronnadi t'ale bila ka sɔrɔ i taara campagne kɛ a banna bon Burama bɛ taa ka segin fanfaronnadi ko tɛ quoi Mali ko de don Malien Tuko ka Jawara Malien Tuko Moro awa Burama Jawara a taara aw ka dɔ Kidal a dugutigiw ni aw ka dɔ aw min ye a dugudenw Moro bɛɛ lajɛlen bɔra ka Burama Jawara k'a kunbɛn Moro aw ka dɔ kunbɛn cogo ɲuman Burama Jawara i ka dɔn a taara ka taa min ye an ka sɔrɔdasiw olu dagalen don yɔrɔ min Moro a taara ka taa olu dagayɔrɔ la sɔrɔdasiw ka kan kɔnɔ Moro a talen Moro a ye don moloku ye ka misi d'u ma k'u ka 31 fêter n'o ye cɛ aw wolomasiri tabaw cɛw bɛ sogo burute se Moro a ye misi d'u ma a n'a nasɔngɔ a ka dɔn k'u ka 31 u ka dun k'u fa ko k'a jurula k'a fɔ k'u kɔni bɛ kɛlɛ dala yan k'a bɛna ta a ka dɔn jamanadenw hakili b'u la an ka duwawu kɔ ni Ala cɛ Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye Burama Jawara ye o kɛlen a ka dɔn min ye ani a taara dugu kɔnɔ min ye a ka dɔn maa minnu bɛ yen n'o ye a ka dɔn dugudenw ye Moro a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la Moro a ko k'a nana nin duguba in kɔnɔ nin dugu barikama in n'o ye a ka dɔn ville des Adras Moro a n'o tɛmɛna ka bɔ yen Moro a ko a ka dɔn nin min filɛ nin taama min filɛ nin bɛ to ale hakili la nin bɛ to Malien Tuko maa bɛɛ lajɛlen délégation min n'o taara a bɛ to bɛɛ lajɛlen hakili la min ye a ka dɔn président d'honneur min bɛ yen n'o ye a ka dɔn Lamine Kal Mohamed Ag Intala Moro n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye a ka dɔn a terikɛ yɛrɛ a ka fɔ la ko a balimakɛ n'a terikɛ n'o Alkabaja Ag Intala ye ani a ka dɔn Bilal Ag Sherif Moro k'a ka ca a teriw a n'a badenw u ka ca Kidal Moro a b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Moro a ye foli kɛrɛnkɛrɛn a k'a dɔn min ye maa dɔ ye n'o ye a k'a dɔn Minati Walete Bibi ye Moro a y'o fo k'u waleɲuman dɔn Moro k'a sababu kɛ mun ye ni muso in kabini a daminɛna kabini mankan daminɛna a k'a dɔn nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na muso in kɔni kɛ bɛ ka denmisɛnninw de fara ɲɔgɔn kan Moro a bi walan d'u ma a b'u kala a bi diɲɛlatigɛ sira juru la a b'a bolo jugola cogo don si da kelen min ye Burama Jawara ye i ka dɔn a ye ni muso in fo k'a waleɲuman dɔn min ye k'a jira k'a fɔ hali bi a ka dɔn a k'i cɛsiri Burama Jawara ka fɔ la a ko ale kɔni bangena Baɲangara Moro a kɛra a ka dɔn mɛkalo tile 8 Moro a ka dɔn ale bangena Baɲangara a ka dɔn Baɲangara ko maa bɛɛ lajɛlen bɛ Baɲangara min ye a ka dɔn siya bɛɛ lajɛlen bɛ yen Moro a ka dɔn Tamasɛki bɛ yen Kɔrɔbɔrɔ bɛ yen Bozo bɛ yen Miɲanga bɛ yen min ye fila bɛ yen Moro a ka dɔn bɛɛ lajɛlen bɛ yen ko Malien Tuko a bɛ Mali dugu bɛɛ lajɛlen la wa Mali bɛɛ tu bɛ Mali fa bɛɛ fana fɛ a banna Moro a ko awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko ale denmisɛn nama min ye a ka dɔn nin dugu la Moro a ka dɔn k'ale kɔni b'a jira k'a fɔ a ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko y'a sɔrɔ adamadenya ka di bɛɛ ni gɛlɛya de bɛ yen balima sira o ɲɛnafin de b'an na bi Moro a ka dɔn teriya sira an kun m'o bɔ ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn kiri t'a la wɔyɔ t'a la n'a ganna cogo cogo k'an sigi ka fɔ tun b'a ban o yɔrɔnin kelen wali tigɛna kun ka dɔgɔ o waati la a banna i ka tigɛna hɔrɔnya la hɔrɔnya kun ka gɛlɛn maaw bolo dɛ wa n'i yɛrɛ ma da o la ko ni ɲɛ nin kɛ n ka npogo don e cɛ npogo don kun ye kojugu ye koyi walahi jango Ala k'an kisi maaw ka hakɛ to ko ka ku bɔ bamanan n'a tun ko ma ko ni ɲɛ nin kɛ ku ka bɔ na la hawla hali kan'i yɛrɛ fa to kɛ
nga abike bamana fana chena ako awa minyo odana muro Abrahama Jawara ma dugude ako nimbela jele ngoni ni wakati koni ko bangosa wakati nundemena wallahi awkado minye nyera la kale ba yere nyininga kuma ko haklina jumen nanana ninga tlatlali do ani nyanje ninga tlaka jugwa do ani nyanje site sika herefe ko ale da do ningo intira kake tugodi malikono kam malide montoi wallahi Yusuf ngo malide gele mana sandama doni duro ala ti santambo wallahi sandama doni duro kasinga beshi ile maka ambe fli nyoma ka besira benye ka beke siga na mai bela ndisani ewo here jamana mi mbetanu na ka aramadinya yi wallahi muro ikado awa mi tiere la muro akoko akoni mi vo ale bi yere nyininga awakado uwatula muro awakado minye wala sa awakado ningo belejele muro awakado ko e ka jati minenge bani minye armadun de hinenyo anable ma chiti awakado i kamanjigi muro awakado be kamayongolo ne beto wa ma be kap mamunu vo manunu nye farali nyali kuma ka dogo nyali kuma ka dogo bi manifinda wallahi burama ya tienfo moro ka jawara wati mina burama jawara ko jamana dobe olube kalela ka faranywanga olube kalela ka nywa fambunya moro nga anwoni anwembe ka bereta nywanga ma jugu sirana dewu ka anyere tlatla ni jugu ni namfigi hagato be kuma kerefe no donali ni farna filin che babo ka fili abana ore kera malduna anjansi ka afile fana muro burama jawara ako awa minye ko niye munye muro awkado minye nyere la ko mashigmanga pama malidun togola minye awkado nyere la minye awkado malidun wira de bu ukatogo ya don malidun be tiye de fe malidun be dunga fa de fe malidun be awkado siga pama de fe wa malidun be beni kele de fe wal anga ani hine nyogona ani nywa magoto anga jamana ka lakana abana ama dore nyini koy wallahi wani fe munu vleni ni mafarati Yusu ni burama fle kan dabulo munu mada usegi ni mandi kana blende ngamuro ngani bawi fe mingla fana chiamandi anga nyini ka agla muro anga adla burama jawara wodi fo ikado awa minyo ko mbalma ke mbalma muso ikado wati do serasa anga faranywanga wati do sera muro anga ke kelenye abeka ni puma fo kidal muro na ni fo awekado fo mado be olu jolembe kachi surasube do be ka nyejibo muro awekado population civil mado be ka nyejibo burama jawara ere abeni puma la jibe ka kolokola akana sabu kuma min be ka fo tiye de do wa kene kanda de do wa afle o de bina ni nyejibo yo muro mi awkado nyere la ako awa minye nyere la ale beni mpakai muro ningata kai gawo minaka tomboktu mopti awkado siku fosikaso mali fa bela jele kulugoro bela jele ka me muro akoko abi wele kambla minye ka to kidal muro malide bela jele ma anga laje muro awkado nyere la jine jugo minno na naka kala kala kede ango jine jugo gwende wala sa amseka besigila amseka be balmala amseka be teriala adola muro mi ako minye etnyere la ko ode ato minyo o bensra nyini to fondation male tuku ka be kidali yambi wa ikado adam nene yanno muro ikado ni ala sonama abita mali fa bele jelefe aya fo ko demiseni keme ko olu ale ko nimbo olu do kalala minye male tuku ubo do kalana muro fukata suka defuma ubu jona amusaka belejele wari biti jo million tan sabana kungamvena afwa yi jo du keme jigi koro abana du keme kabila keme wallahi ajoro de jigi koro dimisen keme uluka kalango we mana koy wallahi dimisen keme joli be munun tiga kalan ere soro ka kebi ndisani ba joli be munun tiga kalan soro ka kebi muro fo aba defu muro ko ukasoma muro awakado nimi flane kana dam ne fla kidal kabbe ke mali fa bele jeli muro awulika jona ke mali fa bele jeli ako awaminye nyera la ako ale koni ale yayi aka sogola minye awakado ko ni mamunu flane ni fondation mali tukur nube ku ulado demsonu nubu ka wal warsara kale ka sogola kale ya doyi ku kera president
ministry dona nata ani ministru ye wallahi alna makanyana ende sani abike dere moro ko mali ku ye jamana ye mali mi ni bele jele kun so no mali be ni kelia moro anini nana lafiya la ni awkado nyema be kumbo fo jatkiya ban feya jatkiya ban kumba feya moro ikado adamade adman ne kumba feya min ye karsa e fa e joni yalba e bi boddu kono mali de bele jele kun ye kelenye ni ala che moro akwa banyini ni alaba infe minye akambali sigi korolena muro akambali jaka temeni bela jeleka go tika nya chugoshila muro ikado ko nama kekelenye nama tega di nyama kadu dakele fe kabo dakele fe kon ala sonoma ko nambe farala nywanga muro awikado minye nyerala ko mali ambe fe minyini kadamne kay fo kidal kadamne awikado fa bela jele fe ako minye nyerala muro awikado ko na anyi nywanye ka foke ka nyugo famuya muro ko beni kila bena ay bela jele fo ka bela jele wala nyuma do minye kidal ka krengere ne ala olu ye avocado kumbele mita ninga segere muro avocado akara ni soja ani wasani bonyani karama ni ngelen foranga globe trotter ko isa ba janjo ishi kunte fo isa ko ngani fedo de be sena o fe mi bi sena o nyema ya bale bula atega bo korofolo de on sont pas d'accord de nyema do Pablo bro da ke anga amay ni janjo la JTT journaliste tout terrain voilà ni ala de chel globe trotter ku anene ya joli ci jenfuga ka jata fone jabetike abana fabe fe miliganu na ani abi yindo afana ngwa ai sigi asigira isa reb ko ka woro ko kabako sorsideta ambe ai ala ka ngudaje ngoni yo ala ka je ogma yusu igado kuna fone ambe tebenaye indicateur de renouveau mesinga leta fe miye gire na lebe nara cercle fe agaja binganingela uye bingani takanga wolo masiri tabawo segere wasulu ale kalmunta ka fasiri bino yakuba dumbiaye okumana ko terrorisi no jatige wale ke batigi lamaye dangar lamina agacha ma bisa baningele yo bela jele bla shula ala ku jigero be jahannama ma yusu fama ala ganu dayro ne mafiu okumana nga wolo masiri tabawo no force armée malienne nuko mako fama ikado yusu ko uye ikado bingani do kumbe no kwa dishie mingera jatige wale ke tigilanfɛ mawfɛ ka t'u daw ɲɛ sira kila ka kɛɲɛ la a kɛra gire min ɲɛ nara cercle kɔnɔna la k'a ka ja min ye jatew ye o y'a jira k'a fɔ ko jatigɛ wale kɛbaa tigilama maa 31 n'a ma caya n'o ye k'u y'o bɛɛ bila su la ka maramafɛn ni kisɛden caman minɛ k'a ka ja Yusu ka sɔrɔ ka yɔrɔ in bɛɛ lajɛlen laraweli daminɛ wolomasiri tabaw ko i k'a dɔn a dama t'u la koyi laseli o kɛra chef d'état-major général des armées fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen yala min ye ka dɔ fama olu ka maa ɲɛmaa ye min ɲɛsinen do gire o fanfɛla ninnu ko ɲɛnabɔli ma ko jɛkulu jugu dɔ n'o ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw ye araba do décembre kalo tile 29 b'a 2021 sana u ye i ka dɔ bingani dɔ ta k'anw ka wolomasiri tabaw sɛgɛrɛ mugu pɛrɛnta minnu bɛ don dugu la k'olu don fɔlɔ ka sɔrɔ ka i ka dɔ mugu ci k'o daminɛ ka fara mugu pɛrɛnta o fana ka pɛrɛnninw kan o kumana an ka wolomasiri tabaw u fana teliyara i ka dɔ tajuru sara fɛ koyi u ma i ka dɔ a ko bila dagrina la u fana ye wuli ka jɔ kɛ i kɔrɔ ka i ka dɔ dankari binganikɛla ninnu na k'a jira k'a fɔ a bɔra fan fan fɛ anw fana labɛnnen don o kumana ko binganikɛlaw ko npogo kɔnɔ kelen donn'u la koyi laseliw y'a jira k'a fɔ ko min ye u ka maa ɲɛmaa caman bɛ yen ko dangarila olu la koyi wolomasiri tabaw yɛrɛ ka i k'a dɔn jaabiw ye min sɔrɔ k'u ye i k'a dɔn su min ye kɛnɛ kan u m'a fɔ u ye minnu ta ka boli dɛ ani minnu ma ye ko min yera kɛnɛ kan a bɛ i k'a dɔn 31 n'a kunkanfɛn bɔ n'a ma caya ni 31 ye k'a b'o bɔ ala kun ka caya n'o ye o kuma a banna de n'u bɛ taa ni dɔw ye de u dɛsɛra ninnu kɔrɔ de n'a cayara i bɛ taa ka dɔw to ko 31 de fure yera kɛlɛ kɛnɛ kan o kumana Yusu ko min ye maramafɛnw ye ani kisɛdenw o caman minɛna ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ an an ye bɔnɛ dɔɔni sɔrɔ a ko la fɛn min an ka maa 8 bɔɲɔngo olu ntanyana ala k'u dayɔrɔ nɛma ka lahara sɔnsuma olu ye k'u kaburu nɔrɔ maa 7 olu banana u y'an ka bolifɛn 2 fana tiɲɛ o kumana Yusu ko yɔrɔ bɛɛ lajɛlen dɔbidɔbili o bɛ senna an ka wolomasiri tabaw fɛ u ti sɛgɛn u ti ɲina o kumana ko nin ko kɔni kɛra o ko senfɛ an ka sanakurun n'o ye armée de l'air o maaw ye olu fana nana ka na i k'a dɔn mugu suuru i k'a dɔn jatigɛwale kɛbaa tigilama ninnu jab'a la kan ka a bɛɛ
bɛɛ lajɛlen da walo wa k'u ka maa ɲɛmaa caman bɛ yen k'o bɛɛ taara su la nin ko in senfɛ Ala ka o continue hali bi Ala k'a ko kɛ ɲɛtaa ye amina yarabi o kumana min ye k'a dɔn sebaaya Ala k'o di jamana in n'a kɛlɛcɛw ma ka sebaaya kunnawolo di jamana denw ma Ala k'o k'an ye bi jumadoba in lahɔrɔma kosɔn o tɛ fasiri kɔnɔ dɛ o y'an ka duwawu ye o kumana Yusu min ye k'a dɔn fara wolomasiri tabaw olu ka i k'a dɔn wolomasiri olu ka maa ɲɛmaaba ale y'a jira k'a fɔ ko u ka cɛdenw k'a b'u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔ k'a b'o barikadaw ye ko k'u sɛbɛkɔrɔ fo ko i k'a dɔn a ko ani fɛn wɛrɛ lajɛ koyi ko ninnu kɛlen de k'u ninkun ani u joligi k'a saraka faso ye ka faso kumabɔ baara kɛ fasodenw n'u bolola hɛrɛw k'olu lakana o kumana Yusu ko i k'a dɔn an bɛ fɛn min fɔ anw ka jamana kɔnɔ ni janfa kɛ n bɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigiyɔrɔma caman ye ko min ye binganikɛlaw ye ko dɔgɔkun tɛmɛnen in na ko u ye i k'a dɔn bingani sigiyɔrɔma caya wa ka yɔrɔ caman ka dankariw la ɲɔgɔn fɛ yaasa k'u b'anw buga an ja la u ye i k'a dɔn Niɛna ani Soribugu n'o bɛ Kita fɛ ani Kita ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko u ye wulikajɔ k'o yɔrɔ ninnu na fɛn min i k'a dɔn desanburu kalo in o tile 28 k'a dugu jɛ a tile 28 k'a dugu jɛ tile 29 na o sufɛ i b'a ye k'a fɔ ko faama olu ye i k'a dɔn wulikajɔ dɔ kɛ k'a kɛra ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigilamaa dɔw ma n'o ye gati maaw ye sanfɛkuru k'o ye mugu suru ka kungokolo kɔnɔ ye n'o ye Suhe kungokolo ye Suhe kungokolo in k'o ye mugu min suru ka ye a jaabi ko hali sisan maa si t'a dɔn fɔlɔ a ye dan min kari ka ɲɛsin jatigɛwale kɛbaa tigila k'u fa armée de l'air de ye nin kɛ Suhe o forêt kɔnɔna la k'u y'u jabala u ye mugu dasi o la ayiwa ko min ye k'a dɔn Bankasi k'a dɔn o fanfɛla la min bɛ ani Burkina Faso a b'o dancɛ ko fɔ Yusu ko min ye farapu in ye k'o senfɛ ko maa 27 k'u ye olu de su ye fɔlɔ ayiwa i k'a dɔn ko banalen k'o de ka ca maa si t'o da dɔn o kumana min ye tiɲɛni min donna ni maa ninnu kun ko i k'a dɔn maa si tɛ se k'a da pereperelatigɛ fɔ ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ Sankɔrɔ ale i k'a dɔn ani i k'a dɔn Pegere olu kɔnɔna la ayiwa ko dankarila ni maa kofɔlen ninnu na jatigɛwale kɛbaa tigilamaw jabala minnu bɛ yen k'a kɛra sababu ye u y'u caman bila su la sabu u y'u jabala yɛrɛ de u ye mugu suru o de kan Yakuba Dunbiya ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ u ka bidon boli don Yusu Moro directeur kɛ Zakaru Fɔnba ko 31 su an b'a fêter yan a y'a fɔ awɔ an bɛ sɛ dun ka sɛ min kɛ an bɛ sɛ min ka boisson ɲimi a banna ka sɔrɔ ka jinɛbere siri o ten n'o bɛɛ banna an bɛ te kɛ k'a kɔnpi an kana mugu ninnu ye yan dɛ olu ye denmisɛnninw ma wele yan dɛ wala denmisɛnninw ma wele yan senkɔrɔla feere k'an baliku wala mugu ninnu ni an harabatɔ denmisɛn dɔ bana dɛ a banna ani surtout ni gɛtɛrɛdi kɛra a la k'u farati dɛ ni gɛtɛrɛdi kɛra a la a b'a hakili kɔrɔ la dɛ Gunter Sachs Sisologonti Reinhard ka Gertrude n'a kɛra la gliseli dan no dɛ a banna Yusu kunnafoni an b'a dan sigi yan bi wa an b'a dan sigi yan